An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma ka kɛ n'aw ka sigiyɔrɔw cogoya ye. Yɛlɛma hɔrɔnya tɔ k'a jɛ o ye farafinna jamana caman ta ye ka sababuya kɛ wari min ni u bɛ a dun ni baara bɛ kɛ o la u fɛ yen. A jamana caman bɛ yen kuma tɛ anw minnu ye farafinna fanfɛbolo minnu bɛ nanzarakan fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya nanzarakan min n'o ye tubabukan ye. Anw sɛgɛnnen don kosɛbɛ an ka wari tɔnɔ a ta an bolo. Jamana minnu don minnu bɛ sefa dun olu ka degun barika ka bon kosɛbɛ sabula yɛlɛma hɔrɔnya tɔ k'a jɛ ye olu ta ye. Sefa ale kɔni baaraw ni a lagosili baaraw olu bɛ senna kosɛbɛ wa k'a ka kan nin waati in na farafinna yɛrɛ k'a yɛrɛ tɔgɔla wari sɔrɔ a bɛ se ka baara kɛ ni min ye. Senegalikaw ka fanga ɲɛmaa n'o ye Usumani Sonko ye ale ye nin kuma in fɔ nin kalo in tile 17 min ye lagosili ye lafiyali min ye mankutu tiɲɛ ye ka ɲɛsin sefa ma a y'i da don o la kosɛbɛ. Ale bolo fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw kan ka se ka sigi sen kan bi farafinna jamana bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ faransikan fɔ olu ka se ka u yɛrɛ ka yɛlɛma hɔrɔnya ta k'a sababuya kɛ u kan ka wari ɲini u yɛrɛ ye. Usumani Sonko ka fɔ la min ye faransefa ye jɔnya wari don jɔnya wari min ni a kɛlen don ka maaw bolo fila siri u kɔ sabula a tɔnɔ tɛ to yan ɲɛmaw y'a da tulo la k'a da jaba la min ye sɔrɔ yakubayabaw ye ani jamanadenw bɛɛ lajɛlen ye u ye wari in kɔn ka se a kɔni dan na sabula olu bolo jɔnya juru a ma tigɛ fiyewu n'o y'a sɔrɔ halisa an bɛ ka nin wari kelen de kɔni dun o la sa k'a fɔ ko n kɛra n yɛrɛ ye n danbe bɛ n bolo n ka diinɛ bɛ n bolo n ka tabiya bɛ n bolo n ka yɛlɛma hɔrɔnya bɛ n bolo k'o bɛɛ lajɛlen ye tɔ k'a jɛ n'o y'a sɔrɔ i ka sɔrɔ tɔnɔ tɛ don i ka wagane kɔnɔ. Usumani Sonko bolo bi min ye yɛlɛma hɔrɔnya wari o kan ka ɲini ale bolo faransefa kɔni ale kɛra minɛn ye minɛn min bɛ halisa jɔnya juru samali baaraw k'an ka jamanaw kɔnɔ k'an nun juru to faransi bolo hali bi Usumani Sonko bolo sa k'o tɛ se ka ɲɛ hali wari min yɛrɛ fɔra ko ka o kɛ k'a nɔrɔ bila n'o ye eko ye Usumani Sonko y'a jira k'a fɔ ko o ni sefa man jan ɲɔgɔn na koyi k'a bɛ n'a fɔ i ye foroko falen ka dileki falen ka tila ka min ye fugula ye k'o falen k'i to i jɔyɔrɔ kelen na k'i to i ka maanifinya kelen na ale bolo bi sefa a dɔgɔnin na kɛ eko ye min majamunen don bi jamana caman fɛ a taa cogo a na cogo a mara kɛcogo a n'a sɔrɔ kɛcogo n'a maraliw bɛɛ lajɛlen kɛcogo hukumu kɔnɔna na sa Sonko ko n'o an kɔni ma ɲɛ fiyewu ko an bɛ fɛ ka k'an yɛrɛ ye an bɛ fɛ k'an ka yɛlɛma hɔrɔnyaw sinsin an ka muruti minnu kɛra ka se ka olu tɔnɔbɔ an ka jamanadenw ka se ka lafiya an yɛrɛ ka se ka k'an yɛrɛ ye an k'an kan kɔrɔ ta fo an k'an yɛrɛ tɔgɔla wari sɔrɔ o la sa ale y'a jira k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen sen kan sa ko ka yɛlɛma hɔrɔnya sinsin a na kɛ tɔ k'a jɛ jamanaw bolo jamana minnu dulonnen don hali bi sefa la n'u tɛ se ka foyi wɛrɛ kɛ sabula sefa fari taabolo sefa kɛcogo ale bɛ jɔnya de kofɔ bi wa a bɛ jɔnya de kofɔ sini farafinna dun ka yɛlɛma hɔrɔnya ka bɔ kumasuli ni yɛrɛlagosi kɔnɔna na f'a yɛrɛ k'i sigi ka miiri ka jateminɛ kɛ k'a jira k'a fɔ sefa min filɛ nin ye k'a sera bila i ye a ko n'a bɛ kɛ fɛɛrɛw ka sigi sen kan labɛnw ka kɛ miiriw ka kɛ hakili jagabɔw ka kɛ bɛɛ ka jɛ ka sɔn min ma o ye k'a fɔ an k'a dɔn k'a fɔ ko min ye wari min filɛ an bolo nin ye jɔnya wari don n'o ye sefa ye a tɛna n'an mago ɲɛ bi a t'an mago ɲɛ sini o dun tɛna na min kɔ hakili jagabɔbaw miiriyabaw ka se ka fɛɛrɛw sigi sen kan yɛlɛma hɔrɔnyaw tali ni sanfɛ degun minnu yera maa minnu y'a waleya kɛ n'olu ye gɛlɛya minnu sɔrɔ jamana minnu bɛ n'olu ka maaw sen siri nin ko in na ko k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a bɛɛ lajɛlen da kɛnɛyara yaasa min ye wari min bɛna na bɔ farafinna bɛɛ ka jɛ ka don a la ɲɔgɔn fɛ ko lafiya bɛ o de la o de kuma kɔni ka di sabula sanu zira wari nafolo marijane n'a tɔ bɛɛ lajɛlen n'i y'a fɛn fɛn sɔrɔ n'i yɛrɛ ka wari t'i bolo sɛmɛyɔrɔ t'i la kumayɔrɔ t'i la taayɔrɔ t'i la sabula i bɛ wari in san cogo min a bɛ n'a fɔ i bɛ taa minɛn san karayogo sugu la ka n'a feere maa min b'a d'i ma o bɛ min sɔrɔ fo ka taa diɲɛ ban e tɛna n'o sɔrɔ.